An b'a dɔn bi ye 20 janvier tamasiyɛn don ka sin Mali ma parce que Mali y'a ka indépendance ta 22 septembre 1960 nka armée créera ka bɛn 1er octobre 1960 ma donc armée créelen an kɛlen ka wagati kɛ 20 janvier 1961 jamana ɲɛmaa y'a ɲini tubabuw fɛ n'o tun ye armée française ye u ka Mali bila u ka donc o bɛnna Faransi surasi laban ma ka bɔ Mali la donc o de ye retenu n'a ka kɛ fête de l'armée malienne donc an b'a dɔn ko caman tɛmɛna ka na se bi ma nka bi an kan ka ɲɛmɔgɔw fo u bɛ ka cɛsiri min kɛ kunu ani bi an ka foli bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye an ka furow minnu fatura a ka di n ye jama ka wuli an ka 1 minute de silence kɛ ka ɲɛsin u ma minnu sara Maliko la a wuli 1 minute de silence. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a dɔn force malienne hakilina damadɔ b'an na ni an bɛ fɛ k'o sinsin n'o ye jamana kanu ka se ka patriotisme k'o don Mali ka se ka o fanga don la o tɛmɛnen kɔfɛ ka an ka armée dɛmɛ n'u mago b'an na parce que force malienne n'i y'a jateminɛ maliden bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan sifin sijɛ mɔgɔ fɛn o fɛn an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana dɛmɛ cogoya min na walasa jamana ka bɔ bolo la o tɛmɛnen kɔfɛ ka se ka bɛn sabati an ka sigidaw kɔnɔ hakilina wɛrɛw bɛ yen nin bɛɛ kɔfɛ donc hakilila nin de tun bɛ yen ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an kɔni an bɛ bɛɛ fo ko jamakulu jɛlen de bɛ bi fɔ malidenw k'u jija halisa Malijɔ la hakilila Mali tɛ se ka jɔ maa si kɔ bɛɛ k'i yɛrɛ di walasa Mali bɛ se ka fɛ an ka foli bɛ si bɛɛ lajɛlen ma minnu ye dɛmɛ si an ma Minishop mɔgɔw Bani Junior ani Sonefu ni fɛnw an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Dogole ani Bagende mɔgɔ o mɔgɔ nana kɛnɛ kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen je vous remercie an bɛ bɛɛ fo merci. Donc,